Ivoirien ka finitigi minnu minɛlen bɛ an fɛ yan nɔ ko olu kɔni ka kiri kɔni bɛna tigɛ bi. PAJ baarakɛlaw olu kɔni bɔlen ka yɛrɛ ka fɔ ko olu bɛnalen tile 3 baarabila kɔni na. Mɛnanka a yɛrɛla ka fɔ ko maa dɔw kɔni su kɔni yera yen nɔ. An balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Ivoire jamana finitigi minnu minɛlen bɛ an fɛ yen nɔ ko olu kɔni ka kiri kɔni bɛna tigɛ bi. Ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a yɛrɛ ka fɔ min ye Mali cour d'appel ye olu kɔni ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la a yɛrɛla ka fɔ ko bi min ye décembre kalo tile 29 ye ko Ivoirien sɔrɔsi minnu b'an fɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ taa finitigi 46 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko olu ka kiri kɔni bɛna tigɛ bi Bamakɔ. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yɛrɛla ka fɔ ko kabini min ye juillet kalo ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun minɛlen don an ka jamana kɔnɔ olu kɔni kun bɛ taa fo maa 49 la nka ala ni kumaɲɔgɔnyaw kɔni sen fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko maa 3 kɔni bilala ayiwa a tɔ maa 16 ko olu kɔni minɛlen don yan nka ko u ka kiri kɔni bɛna tigɛ bi. Ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Côte d'Ivoire jamana maaw ye olu kɔni ye ciden bila ka na Mali la walasa u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka kumaɲɔgɔnya cogo min ni maa kofɔlen ninnu kun ka ko kan. Ayiwa an b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko Ivoirien ka délégation fana nalen o kɛnɛ in kan min ye Togo kɔni ministre des affaires étrangères o fana yɛrɛ kɔni nana sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama Togo jamana ale de kɔni suwansira ka kɛ maa ye maa min bɛ kumaɲɔgɔnya kɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa ko kabini nin ko in kɔni daminɛ la min ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye kumakan min fɔ o de ye ka fɔ ko Mali ale ni Côte d'Ivoire ka sigi ko ka kumaɲɔgɔnya walasa nin ko in ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min na ko sabula ko nin ye jamana fila kɔni kunkan ko ye. Hali bi o kɔnɔna de kɔnɔna la ko ni sigikafɔ ninnu kɔni dayɛlɛla dɔgɔkun tɛmɛnen di délégation ninnu kɔni nalen ko bolonɔ kɛra sɛbɛn dɔ la ka yira ka fɔ bɛnkan sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ ni finitigi minnu minɛlen bɛ Mali la yan na u ka koɲa bɛ kɛ cogoya min na ko ni jamana fila bɛɛ bɛnna o kan o de y'a to sɛbɛn kɔni dira dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen kɔni i bolonɔ kɛ sɛbɛn na o de kun na ko bi ko o ni maakofɔlen ninnu kɔni ka kiri kɔni bɛ ka tɛmɛ. Ayiwa an bɛ ka nin kumakan in place wagati min na kiri kɔni jaabi kɔni ma bɔ maa yɛrɛ kɔni t'a dɔn ni kiri kɔni daminɛra nka ni a jaabi fɔra an n'o fɔ a ye an ka don nata kibaruyaw la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko PAJ baarakɛlaw kɔni ye baarabila kɔni sɛbɛn dɔ kɔni bɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ ko kunu kunnafoni diyɔrɔ sira dɔw sen fɛ an y'a ye PAJ baarakɛlaw olu kɔni bɔlen don ka u ka nisɔngoya kɔni yira ka yira ka fɔ ko tɔɔrɔ kɔni b'u la wa ko olu ka hakɛw ma dafa. Ayiwa an bɛɛ lajɛlen b'a kalama Mali kɔni dugu bɔda caman kɔni na PAJ kɔni pɔsu kɔni bɛ yen nɔ maa dɔw talen don baara kɔni na yen nɔ ni dɔgɔkun jan tɛmɛnen kamiyɔnbatigiw ye baara tile 5 baarabila kɛ ko ka sabu kɛ ko olu bɛ musaka mun sara PAJ la ko o ka ca ani u yɛrɛ ka lakanabaliya fana la nka kunu nin ye PAJ maaw yɛrɛ baarakɛla maaw fana bɔlen ka yira ka fɔ ko olu bɛ welewele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la président Assimi Goïta ko a ka wuli k'olu dɛmɛ wa a ka wuli k'olu ka kuma lamɛn sabula olu kɔni ka hakɛ tɛ ka dafa. Ayiwa u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko hakɛ caman kɔni bɛ yen nɔ o minɛlen don olu la i n'a fɔ ko olu ka baara kɔni assurélen tɛ wa ko an bɛɛ lajɛlen b'a kalama lakanabaliya min bɛ Mali kɔni na olu ka PAJ maa minnu sara o la ko o bɛ taa fo maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko tuma caman marifatigiw bɛ taa ka olu ka baarakɛyɔrɔ kɔni attaqué olu ka cɛdenw caman kɔni bɛ sa ko n'a fɔra olu bɛ nin baara la maa minnu tɛ nin baara la olu yɛrɛ ka sara ka ca ni olu ta ye wa olu bɛ confort mun na PAJ baarakɛlaw t'o confort la k'o ye ko ye olu tɛ jɛn ni ko min ye o de kun na olu kɔni wulilen don k'u jɔ ko olu ka laɲini n'a ma sabati olu kɔni bɛna tile 3 baarabila kɔni kɛ fɔlɔ o tile 3 baarabila ni o yɛrɛ bɛ daminɛ janvier kalo tile 3 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 5 ko ni o kɔnɔna la u ma lamɛn u bɛna baarabila wɛrɛw kɔni boloda ani ka baara wɛrɛw boloda walasa u bɛ se ka lamɛn cogoya min na o y'a yira ka fɔ fana ko maa minnu bɛ yen nɔ ni kisɛ turu la ni olu mɔgɔni ma sa ko u caman bɛ yen nɔ u joginna a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ dankarila u ka adamadenya la u tɛ ka se ka foyi k'u yɛrɛ ye u tɛ ka furakɛ ko a dɔw la ko a daminɛ la État kun b'u furakɛ nka ko n'a sera yɔrɔ dɔ ma État b'i bolo kɔni jigi ka bɔ yen ko o tigi kɔni yɛrɛ de b'a yɛrɛ furakɛ ko o ye ko ye olu tɛ jɛn n'o ye sabula ko se tɛ olu ye k'olu yɛrɛ furakɛ ko sara min bɛ di olu ma o t'u olu yɛrɛ bɔ ko o de kun na wulilen don k'u jɔ dɔ ka fara u sara kan u bɛ se ka considérer cogoya min na ani u bɛ se ka jate maa tɔw fɛ cogoya min na sabula olu fana ye Mali kɔni baarakɛlaw ye. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mɛnaka a yɛrɛ ka fɔ ko maa dɔw kɔni su ye kɔni yera ye. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ min ye décembre kalo tile 27 kɔnɔna ye ko Mɛnaka dugu kɔnɔ kamalenin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni su kɔni yera ye. Ayiwa ko jateminɛw kɔni y'a yira ka fɔ ko ni maakofɔlen ka fatuli tɛ gansan ye k'o ye marifa kɔni nɔ ye sabula a yirala ka fɔ ko marifa da kɔni b'a la fo siɲɛ 2
ko kelen y'a sɔrɔ a kunkolo la kelen y'a sɔrɔ a kan na ayiwa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ kɛ ka yira ka dɔn mun kɛra sababu ye ka ni mankofɔlen faga ani maa min yɛrɛ kɛra sababu ye ka ayiwa o de sen fɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni wulila walasa k'a dɔn maa min kɛra sababu ye ka ni mankofɔlen kɔni faga ni min bɔra la an n'o daw kulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka daw kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la f'an bɛ an ka baro la wɛrɛ la